Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden kan ka sarana kɛ Irlande, u ka wasaden soba la, ani jamana ɲɛmɔgɔw kan ka ɲɔgɔn ye. Ukraine kuma, o bɛ sɔn ka kɛ a yɔrɔ la. A ka nin tagama na, ani jamana ɲɛmɔgɔ Michael Higgins, ani ale bɛna ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya a ka denbaya la Dublin, ni a bɛ sɔrɔ ka na ntalan gosi, ni o ye bɛn talan ye, yaasa ka hakilijigili kɛ san 2008 ka bɛnkan sɛbɛn, ale bolonɔ bilali o san 10nan la, n'u b'a fɔ ma ko Jumasenin bɛnkan, ni ale ye dan kari gɛlɛya min tun bɛ Irlande du Nord la. Biden, ni ale bɛna tile 3 kɛ Irlande, a ka tagama fɔlɔ la i n'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ, bɛna taga surafana dun dɔ kɛ alamisadon, ani a bɛ taga bɔ u ka comté de Mayo, ni ale fana ye u ka marayɔrɔ dɔ ye, a bɔnnaw jamana babolo tilebi yanfan na, jumadon, yanni a ka segin ka na Washington. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden, a bamuso, o bɛ bɔ u ka comté de Louth, o yɔrɔ la. Jamana ɲɛmɔgɔ ko ale sewara kosɛbɛ a kɛlen ka taga bɔ a bɛnbaw bɔra yɔrɔ min na, kɛrɛnkɛrɛnlenya ni o ye a ka Irlande o tabiyaw, k'olu lakuraya tuguni, ni a bɛ to ka o fɔ misali la ko olu de y'a ale yɛrɛ ka foroba ani a ka ɲɛnamaya tagabolow ye. Biden, Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ, kan ka taga yirituru dɔ fana kɛ Irlande, ni o bɛna kɛ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Barack Obama, ale ye yiri turu yɔrɔ min na. A ta bɛna kɛ o kɛrɛfɛla la.